Folini tani amoke kanyasian la mebaga kulu bela jilima oni antuma o bisimila bi janvier kalo kile mugan shigi kuna fundi keneka samba fla ani mugan ani nani ni o yemifa production tay anga jamana army uluka nyeneje hukumu konnana utako biworoni sabana ni o 20 janvier anga chamache fanganye mo colonel Asim Goita ale demeta ni kanyasi anga army mukoma ni ulumunu tera ka uni manautu ni unafulonu bitaka be sifawar miliar woro ani akun kanfena Festival Ogo Baya ale fenye mi labenindo anga jamana dongono fenga bela jili ulu simisika do ala nyineye ataku konontone sanwosa malikono ale nyeneje obeke anfeno adabolindo ni ka badiani jenyogonya ka osinsi maliendi ulu ni nyogonche seku ni donko kunda o nyamugoya utaraka di salifu ketarima anga jamana kono Ogo Baya ale yere mi dongono ulu ya ladonya ka foko ogo Okoro ye masakeri wa mi banya ifana o ye masake alika dumunimne bela jili tabiseka soro min kono chukoya mina adamne na janvier kalo kilimugan ani fla na kunchera bi janvier kalo kilimugan ani shegina anga jamana army uluka lakana bara hukumu konnana janvier kalo kilimugan ani kelin temeni minaka marala operation keletigi anga jamana finitigi lakaw uyeta tugu bamagachu ulu jamana o temeni ko fe tuguni uklalaka bamagachu ka litina flaka tegeda okan ani uka keleke minendo tegesera kada oka ni odo chela oyi pickup ani ka fara uka bulma fen sinfla otan ani saba ofana seraka lasoro Kabini janvier kalo kleta ani kononton hotemene kangaba marala mi damandai ale dafrila abi dafri wakati mna oyasoro moko kemefla ulude kumbe ayero ko folena ni akera lanzarada o wakati la jabi kun folo munu bora ko munu tenra akula otakara be moko biduruma o bolin ko fe janvier kalo klimuga ani saba ayirala ka foko moko bi wunufla ani saba ulude tenra ala wami adamanda dafri yere adamlena ni manka boli dugukulu jugoro ani fanani ka klaka yere damne ka soroka moko chama bone unina Mali bugutigini saramon ka nyogonda ni ambafo o mako Miss URTM ale bara ku folo olu daminena ni lasili nunun kera URTM jabarani so uluka barakelaw ka lafasaje kulu nyemogo ba fe ni oyi Abdoulaye Kasugi ale ni aka kankoro sigi noy Mohamed Kanyetawi oye alla doni aka fo kunyine bambu o nyesini do ni ka ke ka kerengreni anga jamana armema bela jilinka de menyogonyata ni ka nyesi uma mimbi sega ke sawi ka beni kiliani basigi ka osabati malikono wafana oye alla doni aka fo ku casting yere ku kan hadamne février kalu kli duru o natala o bolen ko fe tuguni o février kalu kli konontona kubina laje mankani do fanake ni obeke anga jamana dunan jigiso badola na bi fo oma Hôtel de l'Amitié au jardin konna février kalu kli konoton ko be takake ngami Miss URTM yere dun yere ko kanga ke février kalu kli muga ani saba CCB la Bamako konna wafana ko yelema do olubena do abarala kerengere yala ni oyi anga malende munumbe États-Unis jamana kono ani ka fara Canada kan ko oludo semina do ala Ameta kokan kibarula lagine konakiri oluka chamache fanganye mugoni oye colonel Mamadi Doumbia do farala alika jalaka ukera ulla silin nukera kabini tarata temenina uka ministry do feni oye Abubakar Siriki Kamara ni ali uka jamana la fasabaga o ministry oya la dona ka fo ko colonel Mamadi Doumbia ali bora colonel yala ni kake generali wa kuni waliya munkera fana kabe uka jamana sharia la wa kwa finitigila chama fana ko oluye alaini Kabini janvier kalo klimuga ani kelen temeni Senegali jamana kono Karim Wade aleni Ousmane Sonko olu tokobora kalafili o sebauna mi yere bulu dalino février kalo klimuga ani duru natala hukumu konnana uka parti tonjekulu olu chama olu bora tenen temenina wakati kile ani dunkilina ninka damakasi kanke mi biseka ke sababu uka parti to nyemogo olu togo beseka du sebenu na chugamina o bolin ko fe tuguni tarata shu uka parti to jekulu mogo olu tagara uni Senegal jamana nyemogo yinyogo ni oye Macky Sall ni kaseka yini afe Ousmane Sonko alini Karim Wade olu togo beseka du sebuna chugubi abe dogokun sababo Niger jamana kono pankuru do ale kumbe ka bo nyame ni ka akunyasi Dubai ka bo tarake sanu do ka mi sorola yuruku sirafenali be taka ben kilo bakili ani kemenani jatima ni obetaka be sefa war milliard bi woro akeyama
Okumu kɔnɔna na yamaruya sɛbɛn kun tara ka di mɔgɔ minnu ma ni olu ka bɔ ni sanu u ka jamana kɔnɔ o tilala ka bɔ a nɔ ma u ka jamana ɲɛmɔgɔ ale ka yamaruya kɔnɔna la wa fana ni waleya in kɛlen ka kɛ jɔyɔrɔbatigi caman olu bɔra o jɔyɔrɔ la minnu bɛ taga bɛn mɔgɔ 82 jate ma ni o cɛla o dɔ ye douane baarakɛlaw polisiw gendarmerie ka tila ka fara eaux et forêts mɔgɔw fana kan nka hali bi ɲinini o ko bɛ sen na. Tchad jamana ɲɛmɔgɔ ni o ye Mahamat Idriss Déby Itno ye ale ye tile 2 tagamakɛ ni ka taa irisi jamana kɔnɔ walasa ani o jamana ɲɛmɔgɔ u bɛ se ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya u ka jamana fila o cɛ ɲɔgɔnya baaraw ni cɛ u ka babu bɔra fɛn min kan o ye sɛnɛko ani dugu jukɔrɔ nafoloko fana kan. Nigeria jamana ɲɛmɔgɔ ni o ye Bola Tinubu ye ale États-Unis o secrétaire d'État américain ni o ye Anthony Blinken ka o bisimila u ka jamana kɔnɔ ni mɔgɔ kofɔlen fila u kun bɛ ka kuma u ka jamana ka nafasɔrɔ sira kan ni o ye Nigeria ale ni États-Unis jamana kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Bola Tinubu ye ale kumana u ka jamana ka nafasɔrɔ sira kan a ye a laɲini u ka se ka sigiyɔrɔ jɔnjɔn ni o ye u jabala ka o dɔn ɲini u ye Nigeria mara kɔnɔ ni lajɛ dɔw bɛ taga kɛ yɔrɔ min na n'a bɛ fɔ o ma ko G20 ale ni Conseil de la sécurité des nations o tɛmɛnen kɔfɛ tuguni a da tilala ka se Palestine ani Ukraine olu ka kɛlɛkunya ma a ye a laɲini o mankan ninnu o ka se ka lasa joona. Ni ne bɛ dansigi an ka bi kunnafoni na an bɛ foli ni tanu kɛ ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma aw ka lajɛli ni lamɛnli la sanga ni a wagati bɛɛ lajɛlen la k'an ka dibila baarakɛbagaw ka olu yɛrɛ fo fana ala k'an ka jamana ka a basigi ka barika don Maliba in na a k'an bɛn o la sanga wagati wɛrɛ ni ala ka jɛ ye.